Juma November kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan ani naani Joliba TV News filɛbaw Joliba FM lamɛnbaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min k'a fɔ diɲɛ don o don ni waati in dalagosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hokumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsinnen don an bolo Joliba TV News ni Joliba FM na sa bi arajo fan fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kalifalen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la Musa Sanogo min ye tele fan fɛ maa dama dama olu ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa a bɛ se k'an ja n'an kumakanw lasɔrɔ Lamine Kulibali a b'o jama cɛma Augustin Esubihi ale bɛ yen nɔ Musa Ayidara a bɛ yen nɔ Yusuf Sangare ale bɛ yen nɔ ka na kuncɛ ni Salimata Wederawogo ye yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la an y'o de fɔ gafew bɔra gafew kumana Soir de Bamako a b'an bolo yan nɔ Les Échos welewele a b'an bolo ka na se min ye Nouvelle Horizon olu b'an bolo yan nɔ ka kuncɛ ni Alliance ye Nouvelle Alliance olu fana ye bɔli kɛ bi an da bɛ don a kɔnɔna la ka walanwalan an y'a fɔ a ye cogoya min na aw bisimila Joliba TV News aw bisimila Joliba FM fiɲɛsiraw ni a jasiraw bɛɛ lajɛlen fɛ an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni min ye Les Échos welewele kɛ Les Échos welewele u ye bɔli kɛ an ye kibaruya dɔ sugandi a kɔnɔna la koyi u y'u sinsin waleya dɔ kan min ye Les Échos welewele u y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu min n'an b'a wele sa ko 11 leaders politiques minnu ni olu k'u bɛ wulikajɔ la alliance belebeleba kɔnɔna la don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ni min ye fanga tigilamɔgɔw n'u y'a yira k'a fɔ ko u ye lajɛ kɛ lajɛ min ni o ma kɛ sabati fɛn sa n'a kɛra sababu ye sa olu ka kunkolo o ka ta ka don min ye kasobon o kɔnɔna la o hakilina de la sa jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min n'a bɛ wele ko alliance 31 mars maaw olu ye wulikajɔ sabati wulikajɔ jumɛn ko don ka se ka laɲini kɛ laɲini yaasa min ye 11 leaders politiques ninnu olu bɛ se ka bila cogoya minnu na Les Échos welewele u da b'a la bi min ye Seydou Fane ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun caman tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye Cour suprême ale ka ban hukumu kɔnɔna la sa k'a yira k'a fɔ ko min ye 11 leaders politiques minnu ni olu minɛ bɛ nin waati kɔnɔna la sa k'u kun don bɛrɛ la sa ko jɛti kɛ ni olu ka bilali ye o hakilina de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye jɛkulu belebeleba ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko alliance du 31 mars ko o maaw ye lajɛ kɛ lajɛ jumɛn ko don min ye conférence belebeleba ye sa ko u ye o kɛnɛ de sigi kɛnɛ min n'a kɛra araba tɛmɛlen ye novembre kalo tile 20 ko u ye sinsinni kɛ wulikajɔ kan wulikajɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko a bonya kun tan bɛ k'a di maa min ni a lakodɔn bɛ Mali kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sababu kɛ a kɛra ministre kɔrɔ yɛrɛ ye koyi ko madame Sigi Kayatu So ko ale tun bɛ a kɛnɛ kan min ye Amadu Koyita ale tun bɛ yen nɔ ka na se Koniba Sidibe ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra ministre kɔrɔw ye Mali la fo ka n'a kuncɛ ni Modibo Sidibe ale ni Musa Mara ye gafe da b'a la u y'a yira sa min ye Seydou Fane ale de ye fasiri kɛ Les Échos kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko jɛkulu min n'o bɛ wele ko 31 mars maaw sa ko olu ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin camancɛ fanga maaw ma ko y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 11 min politiki maa 11 min ni olu kun bɛ nin waati kɔnɔna la sa kasobon kɔnɔ k'a sababu kɛ ko u ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ min ni jɛ ma kɛ a ko kɔnɔna la gafe yɛrɛ kɛn bɛ ka i sinsin min ye maa ninnu tɔgɔw kan koyi ko i n'a fɔ min ye Arasiba Cɛ ko min ye Rose ka na se maa minnu ni olu minɛ bɛ nin waati kɔnɔna la ko Etienne Fakaba ka na se min ye Ben le Cerveau fo ka na se Clément ka na se Isa Kawujimu ko nin bɛɛ lajɛlen ye politikimaaw ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la minnu ye wulikajɔw sabati Mali kɔnɔna la ko fo ka na se min ye 31 mars o maaw fana ma maa minnu ni olu daragira waleyaw kɔnɔna la gafe y'a yira sa k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la sa jɛkulu min n'o fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a bonya bɛɛ lajɛlen ta k'a di madame Sigi Kayatu So ma ko u ye lajɛ kɛ lajɛ in kɔnɔna la sa ko u ye laɲini kɛ tuguni ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw ma ko y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko camancɛ fanga maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi yaasa maa kofɔlen ninnu minnu ni o bɛ kaso kɔnɔ nin waati kɔnɔna la sa ko ni u bɛ se ka bila cogoya minnu na ko n'o ma kɛ kaban basigi ni kɛlɛya min ni an b'o ɲinina ko o sɔrɔli o ka gɛlɛya o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ u kɛn bɛ ka gɔrituru waleya yɛrɛ kan koyi u y'a yira k'a fɔ ko autorité de la communication ni o ye Aki ye ko olu ka baaraw ko u ma faamuyali sɔrɔ o fana kɔnɔ don tɛmɛnlenw na wulikajɔ minnu ko ni olu taara Aki fɛ ko olu tɛ n'u da don a walanwalali tagabolow bɛɛ lajɛlen na bari madame Sigi Kayatu So a n'a tɔw ko u y'u sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko min ye autorité de la régulation de la communication ko o maaw ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ ko u ma faamuyali kɛ olu la ko a bɛ na fɔ ko baarakɛda don baarakɛda min ni
kɛn yɛrɛ tagabolo siraw ko olu de b'a kɔnɔ ko bari ko a bɛna fɔ ko instrumentaliseli ko o bɛ ka y'a kɔnɔ ko a bɛ ka politiser o kɔrɔ ye jumɛn ye ko min ye politiki ko bunako k'a bɛna fɔ ko akimaw ko u bɛ k'u da don o siraw fana fɛ gafe y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la an ka fɔtɛ a bɛ fasiri kɔnɔ les échos welewele ko ka kɛɲɛ ni nin gɔri turu wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na se min ye politikima minnu ni olu ni dankari bɛ u la an bɛ don min na i ko bi kasobon kɔnɔna la ko jɛkulu in farala ɲɔgɔn kan ka laɲinile kɛ ko kura ye ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw ma k'a yira sa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi ko yaasa maa kofɔli ninnu olu bɛ se ka bɔ cogoya minnu na maa 11 minnu ni olu datugu bɛ an bɛ don min na i ko bi ka bɔ kuma kɔnɔna la min ye Seydou Fane ale de ye fasiri kɛ les échos welewele kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ bɔ les échos welewele kɔnɔ k'an ɲɛsin soir de Bamako ma kɛ soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ la koyi wulikajɔ jumɛn ko don ale y'i sinsin min ye minisiri minnu ni olu bɔra gouvernement kɔnɔna la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sa k'a fɔ min ye Mali jamana ye sa minisiri kuraw olu sigira wa minisiri dɔw bɛ yen sa ko olu kɔkɛ bɔ ye ka bɔ gouvernement kɔnɔna la min ye soir de Bamako ye u kɛn bɛ k'u sinsin a kan min ye Mayimuna Dunbiya ale de ye fasiri kɛ a y'a yira a ka bakuruba kɔnɔna la sa ko dɔw taara dɔw yɛrɛ nana wa dɔw tora yen gafe ka fɔli don ko dɔw taara dɔw nana wa dɔw tora yen Mayimuna Dunbiya ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko premier ministre Abdoulaye Mayiga ko don nataw kɔnɔna la sa k'a daminɛ nin waati kɔnɔ ko ale bɛna kɛ ɲɛmaa ye premier ministre yɛrɛ okumu kɔnɔna la gouvernement min ko ni a bɛna o dan dɔ ka o bila sira bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko bɛ tali kɛ maa 28 kan gafe da b'a la a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jate minɛ bakuruba la sa min ye Mayimuna ale de ye fasiri kɛ ko bakuruba la ko ministre 7 ko olu tun bɛ min ye Choguel Kokala Mayiga o ka gouvernement kɔnɔna la ministre 7 min ni kɔ segin ko olu yera olu ka tagabolo kɔnɔ olu kɔ kɛ bɔ ka bɔ gouvernement kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ da bɛ maa ninnu tɔgɔ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ maa wɛrɛ ye Mayimuna ka fasiri don soir de Bamako kɔnɔ ko min ye Ibrahim Ikasa Mayiga ko ale min yɛrɛ tun ye Choguel Kokala Mayiga masurunyaba belebeleba ye M5 RFP o hakilina kɔnɔna la ko ministre fana tun don Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement kɔnɔ ministre min n'a bɛ refondation de l'État chargé des relations avec les institutions o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko an bɛ don min na i ko bisa ko ale nɔrɔ bilala nin waati kɔnɔna la ni maa ye maa min ni général Mayiga ni a ye o sugandi a nɔrɔ ko o baaraw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko ministre min ni o bɛ énergie ale ni jiko o bɛɛ lajɛlen kunna ko ni o ye Bintu Kamara ye ko o fana bɔra a nɔ la wagati b'an kɔ la an bɛ a masurunya ko o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a jate minɛ sa a kɛn bɛ k'i sinsin sira caman kan a y'a yira sa k'a fɔ ko ministre wɛrɛw bɛ yen minnu ni olu bɔra u jɔyɔrɔ la ko i n'a fɔ min ye Andogoli Gindo ale min ko ni a tun bɛ ministériya la min ni o bɛ tourisme ale ni industrie hôtelier o baaraw bɛɛ lajɛlen kofɔ a ma daw ma a y'a yira tuguni ɲɛfɔli kɔnɔ ko ministre wɛrɛ bɛ yen min ye Mamadou Samake ministre de l'environnement don tɛmɛlenw kɔnɔ ani assainissement et développement durable ko ale bɔra a jɔyɔrɔ la min ye madame Bakayoko Aminata Traoré ko entrepreneuriat national o ka taa se emploi ma fo ka na se formation professionnelle ma ko o fana bɔra a jɔyɔrɔ la ka na se madame Mariam Mayiga min ni ale tun bɛ promotion de la femme enfant ale ni famille bɛɛ lajɛlen kunna ko nin bɛɛ lajɛlen ko olu bɔra u jɔyɔrɔ la ka na kuncɛ ni premier ministre yɛrɛ ye sa Dr Choguel Kokala Mayiga Mayimuna Dunbiya ka fasiri la a y'i sinsin a kan a ko nin maa 7 minnu bɔra ko u ka portefeuille ko o lankolon ma to koyi ko k'a sababuya kɛ min ye danaya ko o taara ka da maa 7 kura kan wagati b'an kɔ la an y'o de fɔ maa 7 kura ninnu ko o tɛ maa wɛrɛ ko Abdoulaye Mayiga a y'i sinsin walikajɔw kan ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma ko i n'a fɔ min ye Bakari Tarawele ko ale donna gouvernement kɔnɔna la Ikasa Mayiga o nɔrɔ bila la ko o tagabolo kelen in kɔnɔ ko min ye baara wɛrɛ ye ko maa wɛrɛ min ni o ye Boubacar Diané ko o fana donna énergie ale ni o nɔrɔ la ni o ye Bintu Kamara o nɔrɔ bila ko ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ko min ye Mamou Dafe ko ale fana donna min ye entrepreneuriat o baaraw kɔnɔna la ka na se min ye tagabolo wɛrɛw ma ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen Andogoli Gindo ko ale nɔrɔ bilala wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ni ministre ye min ni o ye Dunbiya Mariam Tangara ye Dunbiya Mariam Tangara
Tangara ale Andogoli Gindo ko ka o nɔrɔ bila Mamadou Samake ko ale min ni a tun bɛ wulikajɔ la don tɛmɛnlen kɔnɔna la environnement ni assainissement tagabolow bɛɛ lajɛlen kunna ko o fana nɔrɔ bilala ni Umu Sal Sek ye ko nin baara minnu ni olu sabatira Mali gouvernement fɛ sa an bɛ don min na i ko bi yɛlɛma bolow tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen gafe ka ɲɛfɔli la min ye Soir de Bamako ye ko waati bɛ kɔnɔlen waati min ni cogo bɛɛ lajɛlen na sa ni baaraw ni olu kan ka sinsin ko ka sababu kɛ kɔnɔli bɛ kɛla ka gouvernement kura ka o ka baaraw kɔnɔ gafe y'i sinsin a kan a y'a yira k'a fɔ ko mission min ni o din bɛ nin wagati kɔnɔna la Ablaye Maiga a n'a ka cɛden kuraw bɛɛ lajɛlen ma gouvernement tagabolo kɔnɔna la sa ko fɛɛrɛw b'a a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu ni maa caman bɛ kɔnɔli la nin wulikajɔw la majɛ ni majɛ minnu ko ni olu tun bɛ yen nɔ don tɛmɛnlenw na sa jateminɛ ka kɛ olu la ko o bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko dɔw bɛ yen nɔ sa minnu ni a bɛ se ka fɔ olu ma ko tare ko ye k'a sababu kɛ ko olu tora u jɔyɔrɔw la an ta tɛna se a bɛɛ lajɛlen ma bakurubaw kɔnɔna ko minisiri min ni ale bɛ réconciliation paix ale ni waleya wɛrɛw kunna ni o ye Ismaël Wage ko o tora a jɔyɔrɔ la tare ko min ye minisiri min fana ni o ye Madina Sisoko ko ale tora a jɔyɔrɔ la tare fo ka na se min ye Abdoulaye Diop ma bakuruba la ko nin minisiri ninnu olu tora u jɔyɔrɔ la u tɔw bɛ yen ko bari ni bolofara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kura donnenw ale ni min ye kɔrɔlen minnu ni olu bɛ gafe ka ɲɛfɔli la ko baara kuraw de den bɛ u ma baara kura minnu kɔnɔna la ko ni maa bɛ se ka gɔri turu kalata lataw olu labɛn baaraw ko olu bɛ ka sinsin a kɔnɔna la jamana bɛ se ka bɔ sema dɛndɛn na sira caman fɛ cogo min ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen da bɛ ka don o kow de la ko gouvernement in n'i ye sɔmin kɛ a la maaw sɔminenw ka jateminɛ la sa wulikajɔ de don wulikajɔ min ni a bɛ nin baara ninnu kofɔ fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ Maimuna Dunbiya ale de ye fasiri in kɛ bi bɔli don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ k'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a fana da bɛ wulikajɔ la bari sira wɛrɛ fɛ koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye général de division Abdoulaye Maiga ale min ni a sugandira k'a kɛ premier ministre kura ye Mali kɔnɔna la sa ko kɔnɔli belebeleba bɛ kɛlen ale la ko kɔnɔli minnu ni da bɛ donna olu la min ye Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli la Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri don a ko min ye réconciliation ani bɛn ka taa se min ye basigi fo ka na se min ye kuranko bunako ko ka na se jamana lasigili bɛrɛ kan ko fo ka na se sira wɛrɛw ma sira jumɛnw ko don kalata min ni o bɛ ka labɛn jamana kɔnɔ wasaden kalata ale ni jamana kuntigi kalata ko bolofara belebeleba don min ni a bɛ ɲɛsin premier ministre kura a n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Awa Suwaidu Tarawele ale de ye fasiri in kɛ a ka fɛsɛfɛsɛli kɔnɔ Nouvelle Horizon na a y'a yira k'a fɔ ko général de division Abdoulaye Maiga ale min ni a sugandira k'a kɛ nin waati kɔnɔna la premier ministre ye sa ko bɛɛ lajɛlen k'u sɔminen bɛ ko ye ko balalen ma kɛ a la ko kɔnɔ cogo si la ko k'a sababuya kɛ maaw k'u sɔmin bɛ nin waleya in na ko a bɛ waati jan bɔ ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen gouvernement min ni a y'a sigi nin waati kɔnɔ Awa Suwaidu ka ɲɛfɔli la ko gouvernement in maaw tɔgɔw dɔnna ko maa caman bɛ a kɔnɔ maa minnu ni u lakodɔn bɛ maliyɛnw fɛ ka tɛmɛ ko hali ni ka sɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ minnu ni maa caman kun tɛ olu fana dɔn ko bari bolofaraw kɔnɔna la Awa Suwaidu ka ɲɛfɔli la kɔnɔli bɛ kɛlen ka nin gouvernement in kɔnɔ kosɛbɛ sira caman fɛ sira minnu ni a da bɛ ale la olu la a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ se ka basigi cogo minnu na ko kɔnɔli bɛ kɛlen ka gouvernement in kɔnɔ o siraw fɛ o tɛmɛlen ka bɔ yen ko bakuruba yɛrɛ bɛɛ la bakuruba ye jumɛn ye Awa Suwaidu ka ɲɛfɔli la ko min ye kalata nataw o labɛn okumu kɔnɔ ko maa caman yɛrɛ sɔmin bɛ k'a fɔ ko gouvernement yɛlɛma in yɛrɛ Abdoulaye Maiga ka gouvernement ko a sabatira nin sira de fɛ min ye kalata nataw olu labɛnni okumu kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a ka ɲɛfɔliw la ko min ye kalata nataw ye o labɛnni baaraw okumu kɔnɔna de ko o de sinsinna ka na ni min ye nin wulikajɔ ye Awa Suwaidu ka ɲɛfɔli la ko k'a daminɛ kabini kunungo min ye minisiriw olu tɔgɔ fɔlen kɔfɛ ka bɔ yen ko baara min ni a dira général Assimi Goïta o fɛ ka ɲɛsin nin gouvernement in ma sa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi politikimaw ale ni min ye population ye n'o ye civiliw ye ka na se maa wɛrɛw ma maa o maa ni o ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ kalata minnu ni jamana bɛ ka i sɛnsɛn ka se olu ma kalata ninnu bɛ se ka kɛ sababu kɔnɔ cogoya minnu na min ni a ma kɛ ni gɛlɛya si ye ko o wulikajɔ minnu ni olu kɛra k'u y'a yira sa k'a fɔ ko a ma bali min ye premier ministre kura ale yɛrɛ la koyi ko k'a sababuya kɛ nin ye a san 4 ye ale ni min ye Assimi Goïta ko u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sira caman fɛ kalo 8
18 tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen wagati ni cogoya kɔnɔna la ko bolofara min ni o kalifan bɛ a la nin waati kɔnɔ n'o ye premier ministre ya o waati kelen ka administration territoriale ale ni décentralisation o kalifa maa kelen na premier ministre ya okumu kɔnɔ ko sira de do sira min ni baara dafa baara do gafe ka ɲɛfɔli la ko ni maaw hakili b'a la k'an tɛ wagati bujan bɔ min ye Ablaye Mayiga yani a ka sugandi k'a kɛ premier ministre ye ko ale de tun ye ministre ye min bɛ administration territoriale kunna o kɔrɔ ko kalata labɛnw bɛɛ lajɛlen ko o tun bɛ ale de bolo min ye premier ministre ye o baara faralen a ka baaraw kan ko k'a sababuya kɛ min ye administration territoriale ye gafe ka ɲɛfɔli la o ma minɛ ma kofɔlen in na n'o ye général Abdoulaye Mayiga ye ko o b'a jira k'a fɔ kalata ko o de bɛ min ye camancɛ fanga maaw u ni kan kosɛbɛ ko o wulikajɔ min ni o b'u kan kosɛbɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini o de kama yaasa kalataw olu bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye cogo min ko gafe ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ waati bɔ min ye nin baara ninnu tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye sa ko bisibasa damadamanin kun nana a ko kɔnɔna la Choguel Kokala Mayiga ale ka gouvernement o waati kɔnɔ ale gafe sɔmin bɛ a la u y'a jira k'a fɔ ɲɛfɔli kɔnɔ Awa Suwaidu Tarawele ka fasiri do ko a b'i n'a fɔ o siraw ko olu girinyara kosɛbɛ i n'a fɔ nanzarakan na a kɛn bɛ k'a fɔ cogo min ko olu pesera kosɛbɛ min ye Choguel Kokala Mayiga a bɔli primature kɔnɔna la sa ka a nɔrɔ bila ni Ablaye Mayiga ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Awa Suwaidu Tarawele a ka ɲɛfɔli la Nouvelle Horizon kɔnɔ a ko yala min ye danaya kura min ni o tan bɛ ka da Ablaye kan ani a ka gouvernement u bɛna a minɛn fa wa u tɛna a minɛn fa wa ko don nataw kɔnɔ maa na bɔ a kalama fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli Awa Suwaidu Tarawele ale ka fasiri do aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a ɲɛsin Nouvelle Alliance ma Nouvelle Alliance u fana ye bɔli kɛ bi juma in na koyi u da bɛ wulikajɔ la wulikajɔ minnu ni an y'a sugandi aw ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin y'a san 3 ye sa ko min ye légitimité traditionnelle ni o ye an ka laada tigilamaw ye sa ko bolofara belebeleba bɛ u bolo ka don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ koyi min ni o ɲɛnamayara tɛnɛ novembre kalo tile 11 san 2024 Bamako ko ka kɛɲɛ ni nin bolofara belebeleba in bɛɛ lajɛlen sa min ye Nouvelle Alliance maaw u da don b'a la u y'a jira k'a fɔ ko sariya min ni Mali jamana ni o ye o sigi sen kan kabini premier ministre ale ka laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min n'o kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya marisi kalo tile 4 san 2022 ko nin wulikajɔ okumu min ni o sabatira ka ɲɛsin légitimité traditionnelle ma ko laada deliko o bila ka gɛlɛn laada wuli ye ko o hakilina kɔnɔna la sa baara ninnu olu sabatira ko kura ye ka ɲɛsin min ye an ka laada tigilamɔgɔw ani an ka maakɔrɔw ni o ye légitimité ye ko nin baara minnu ni camancɛ fanga maaw n'u kɛn bɛ k'u sinsin a kan ko ɲinan ta okumu kɔnɔ ko bolofara caman nana ye baara kɔnɔna la minnu ni légitimité ni o ye an ka maakɔrɔbaw kana se sira tagabolo caman ma olu ye u sinsin sira minnu kan yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ ko a kɛnɛ kan minisiri min ni ale ye Andogoli Gindo ye sa ko ale ye kuma ta a y'a jira sa k'a fɔ min ye nin wulikajɔ ye ko Mali ka laɲini do kabi camancɛ fanga maaw n'u nana camancɛ fanga okumu kɔnɔna la ɲɛmaaya la ko u ye nin wulikajɔ ka a sabati Asimi Goyita ale ka bonya kɔnɔna la k'a ɲini su fara tile kan min ye waati ni waati don ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin min ye an ka laada tigilamaw ma don ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka maakɔrɔw ma taga ni ka segin min ni u b'o kɛ su fara tile kan da ka don o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛɲɛ halisa ni Andogoli Gindo ka ɲɛfɔli ye Nouvelle Alliance kɔnɔ a y'i sinsin a kan ko k'a jira k'a fɔ ko ɲinan ta a bolofara a yanga bonyana k'a sababuya kɛ jamana yɛrɛ a bɛ bolofara min kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min sa ko waati o n'a cogoya kɔnɔna la min ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ko maakɔrɔw olu bɔra sira caman fɛ ka na laɲini ninnu ka na ɲini k'a sabati ko Andogoli Gindo bɔra kuma kɔnɔ sira min fɛ ko a y'a jira k'a fɔ ko min ye diinɛ tigilamɔgɔw ye min ye laada tigilamaw ye waati bɛɛ lajɛlen Mali fanga ko u b'a ɲini ka u ka hakilinaw dɔn ko o ma fɔlɔ camancɛ fanga in na a yɛrɛ kɛmɛ k'i sinsin a kan Ala ka hinɛ président Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ président Amadou Toumani Touré ko ani ni président Alpha Umaru Konare ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔw sabati don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa yaasa min ye an ka mabakɔrɔw u da bɛ se ka don cogoya minnu na jamana maraliko tagasiraw la n'u ye fili minnu ye baaraw
kɔnɔ o de kama ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin min ye légitimité traditionnelle ma yaasa u bɛ se ka u hakilina di ale tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko min ye légitimité traditionnelle ye sa olu ka mabakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o ye kuma ta k'a yira k'a fɔ bonya bɛ bonyamasegin bɛ Mande ko nin sira min ni Mali ɲɛmaaw bɛ a la taamala a bɛ waati jan bɔ ko a faamuna olu fɛ wa a jan bɛ u ye hali ni k'a sɔrɔ ko waati ni waati u bɛ ŋaniya dɔw fɔ ŋaniya minnu n'u tɛ tila ka o jaabiw ye sira caman kɔnɔna la sa bari u ka wele yɛrɛ k'u da don baaraw tagabolo kɔnɔna la jamana yɛrɛ fonctionnement siraw fɛ ko o jan bɛ u ye a bɛn b'u ma wa u dan b'a la k'a fɔ ɲinan ta ko u bɛna gɔri turu a waleyaw kan yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ cogoya minnu na Fasiri a bɛ Nouvelle Alliance kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An b'a datugu ni Softy kɛ Softy a fana ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ dama la an ye min sugandi aw ye koyi u y'a yira u ka ɲɛfɔli dɔ kɔnɔna la sa ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka 11 leaders politiques minnu ni an da kun sera a ma ni o ye an ka maa politique maa belebeleba minnu ni olu datugu bɛ a bɛ waati bɔ ko min ye parti minnu n'o ye tɔn minnu ko ni olu jɛra ko ka déclaration belebeleba ko ka u tɛgɛnɔ bila o sɛbɛnw la min ye mars kalo tile 31 k'a bɛna fɔ ko olu ka kumasen ka o layɛlɛn koyi o hakilina kɔnɔna la min ye gafe ye sa u kɛn bɛ k'u sinsin a kan u y'a yira k'a fɔ Softy maaw don ko parti minnu ni olu tɛgɛnɔ bila nin gafe in na don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko u yɛlɛn bɛ sanfɛ ko ka kumasen ko k'o ta koyi ko y'a yira ko nin bɛna kɛ a tile 100 ani tile 53 min ye maa kofɔlen ninnu ye sa ko u kun tɛ fiɲɛ la cogo si la u datugu bɛ siraw fɛ sira minnu ni bɛɛ lajɛlen y'a wele ko 11 leaders politiques gafe ka ɲɛfɔli la Softy don u y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ baro dɔ kɛnɛ de kan min ye Madame Si Kadiatou Sow ale ni a tɔw bɛɛ lajɛlen sa ko u ye wulikajɔ kɛ nin ko kɔnɔna la ka ɲɛfɔliw kɛ a kɛnɛ kan ko min ye Isa Jara Asma CFP maa don ko kana se Mamadou Konate kana se Amadou Koita ko kana se olu ye yelen kura maaw ye ko kana se min ye maa wɛrɛw ma minnu ni u yɛrɛmɛ kuma kɔnɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kuma ta k'u y'a yira sa k'a fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen na olu lafiyalen tɛ bi hali ni ka sɔrɔ u bɛ kɛnɛma olu kunkolo bɛ fiɲɛ la ko bari min ye u baara ɲɔgɔnw ye u politiki maa ɲɔgɔnw ko olu maa 11 min ni olu datugu bɛ an bɛ don min na i ko bi k'u bɛ ɲinili de kɛla halisa min ye jamana ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka labila cogoya minnu na ko k'a sababuya kɛ wulikajɔ tagabolo caman kɔnɔna la ko bɛn min kelenya min ni camancɛ fanga maaw olu b'o ɲinina ko o tɛna se ka sabati cogo si la ni maa dɔw bɛ fiɲɛ la maa dɔw bɛ yen ko olu datugu bɛ gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'i sinsin a kan koyi u y'a yira k'a fɔ ko kumasenw senfɛ k'u ye ɲɛfɔli caman kɛ 11 leaders politiques minnu ni olu datugu bɛ u ka waleyaw k'u bɛ sira jumɛnw fɛ u ka jɛkuluw kɔnɔ u ka girinya bɛ cogo di u ka jɛkuluw kɔnɔ u ka datuguli a bɛna mun tiɲɛ u ka jɛkuluw la a bɛna min ɲɛ jamana tagabolo kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛli sira si a tɛ a kɔnɔna la Madame Si Kadiatou Sow ale ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la ko n'i y'a jateminɛ ko alliance maaw ko u bɛ ɲɛfɔlikɛla ka ɲɛsin nin wulikajɔ ninnu ma Mohamed Yusufu Bacili ni bɛɛ ko a ma ko Arasiba cɛ ko ka na se min ye Sidibe Rose Doumbia ni bɛɛ ko a ma ko Rose Vichère ko Clément Dambele ko n'i y'a jateminɛ Ben le Cerveau fo ka na se Isa Kawji ma gafe da bɛ a la ko nin bɛɛ lajɛlen ye maaw ye maa minnu don tɛmɛlenw kɔnɔna la ni u da tun bɛ fiɲɛ tigɛ sira caman fɛ ko ka olu kun bila u kun tɛ fiɲɛ la an bɛ don min na i ko bi ko n'a ma min tiɲɛ a tɛ se k'o ɲɛ cogo si la ko n'i bɔra o kɔnɔ min ye politiki maaw yɛrɛ ye minnu ni gɔri turun bɛ u la minisiri kɔrɔw yera a ko kɔnɔna la ko min ye Mustafa Diko ye misaliya la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ancien minisiri dɔw minisiri kɔrɔ dɔw wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la a da bɛ fiɲɛ tigɛ a ka jɛkulu kɔnɔna la ko n'a fɔra an bɛ don min na i ko bi sira dɔw fɛ ko o minɛn bɛ k'o datugu ko gɛlɛya belebeleba don hali ni ka sɔrɔ mandat de dépôt placé sous mandat de dépôt o ti dɔ wɛrɛ ko sariya tigilamɔgɔw b'a faamu k'a minɛ k'a datugu sira dɔw fɛ ko o wulikajɔ minnu ni olu nana ye a ko kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyaw ye gafe kɔni kɛn bɛ k'i sinsin a kan k'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye sa ni o ye jɛkulu min ni olu ye parti signataire de la déclaration du 31 mars ye sa ko u y'u ka kumasen ka o de layɛlɛn kosɛbɛ ko k'a yira k'a fɔ ko ni camancɛ fanga maaw b'a fɛ min ye bɛn ni kelenya o ka se ka sinsin olu ka se k'u da don min ye jamana ko la k'a tɛ sabati cogo si la min ye u ka ɲɛmaa ninnu ye ni olu ma bila ka bɔ
fiɲɛ la yaasa u bɛ se ka baaraw sabati cogoya minnu na an b'a fɔ n ko ala ka o baaraw nɔgɔya o hakilina kelen in kɔnɔ min ye maa dɔ ye o ye kuma ta ko a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko wulikajɔ ko o bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi maa caman bɛ yen ko olu da donna 11 leaders politiques olu ka bilaliw la ko waati dɔ la yɛrɛ a kɛra maaw kɔnɔ k'a fɔ dugu yɛrɛ tɛ jɛ n'u ma bila koyi ko bari an bɛ don min na i ko bi halisa ko tribunal ko tagabolow kɔnɔna la sariya tagabolow kɔnɔna la maa kofɔlen ninnu ko u kun tɛ fiɲɛ la k'a bɛ se ka gɛlɛya ka o de sinsin Mali jamana kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ kasiri kɔnɔ min bɛ wele ko software u ka bi bɔli e ko a yɛrɛ tɛ dansiri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u bamayɛlɛma o ye an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye ni gafew bɔra an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma o ye tubabukan na k'a sababuya kɛ gafe ninnu bɛ nanzarakan na o hukumu kɔnɔ n'a ye majɛ o majɛ baara in kɔnɔ sa anw ka majɛ don Joliba ɲɛmaaso ka majɛ tɛ min ye gafe sɛbɛnnaw olu ka majɛ tɛ ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ala ka tile hɛrɛ